kɔrɔla yɛrɛ n'i tɛ furu tuguni i denmusonin dɔ kɔrɔkɛ tɛna o furu wa n'i ye min kɛ waliden na a bɛ sara i ta la wallahi tiɲɛ de don ne kɔni comme je le répète ne ma deli k'a problème sɔrɔ k'a fɔ ko nimɔgɔmuso daga bɛ sigi da la karatatata k'i tɛ lafiya non ne m'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ni nimɔgɔmuso bɛɛ kun ka di u tulo bɛ na ne tɛ nkalon tigɛ et puis n bɛ kuma fɔ réseau kan n bɛ n ka preuve de fɔ i b'a sɔrɔ n y'a vécu de o de la n bɛ se ka kuma a kan ko karisa ko a bɛ ka kumaw ɲɛfɔ walayi ko karisa bɛ ko caman faamu dɛ ko caman de kɛra karisa la ne b'o la muso yɛrɛ b'o la an ka musokɔrɔbaw tun b'a fɔ an ye fɔlɔ la ko i mana min i bɛ se ka ko lakali ko fɔ ko de ka k'i la dɛ walayi kuma in ye tiɲɛ ye ni ko ma k'i la i tɛ se ka kuma ɲɛfɔ dɛ n tɛ mɔgɔ ka kuma fɔ n bɛ n yɛrɛ de ta fɔ ani ɲɛ bɛ minnu na wa n tɛ nkalon fɔ wa n ka kuma dalen tɛ mɔgɔ si kan général de don an yɛrɛ ka société bɛ marché cogo min dɛ ne bɛ kuma o de kan o de la ni ala ye si di mɔgɔ ma i bɛ fɛn caman lakali puis ne tun bɛ n mɔmusow de senfɛ musokɔrɔba lamɔden de ye nin Pɛnda Dantew Segu Ŋarabaw ne tun b'olu de senfɛ Hawa Kɔnɛw Pɛnda Dantew Asa Kɔnɛw Ya Sarew Fatumata Sarew Ndayini Kuyatew Fana Kuyatew ne tun b'olu de senfɛ dɛ Hawa Gijilayiw Allahu Akibaru donc ne tun b'olu de senfɛ ne tun bɛ sigi olu de kɔrɔ kuru kan dɔnkilidayɔrɔ la sɔnni dɔnkilida ka daminɛ masalaw bɛ kɛ dɔw bɛ na kɛnɛ kɔnɔ olu ɲumanba u b'a fɔ karisa filɛ n den sa nin denmisɛn ma kun ka ɲi sa nin denmisɛn ma kun ŋaniya ka ɲi nin denmisɛn ma a ye nin kɛ a ye nin kɛ dɔ fana bɛ na o ɲagasalen ɲaaminen bɛ na u b'a fɔ diɲɛ tɛ foyi ye o de la jɔ ka sabali aw ma karisa ye nin y'a tile kɛ nin ye mɔɔw sɛgɛn tu vois donc i b'o ko minnu ye quartier kɔnɔ ou bien musokɔrɔbaw b'olu minnu fɔ a ti bɔ i kɔrɔ i yɛrɛ bɛ tila ka denmisɛnniya kɛ i b'a ɲɔgɔnw ye donc ne bɛ kuma fɔ je dis pas comme ça parce que n bɛ ɲininka de yɛrɛ sini alikiyama jɔn don i ye kuma fɔ i bɛ ɲininka a bɛɛ la n ko mɛlɛkɛw de b'an kamankun na u b'a sɛbɛn ou bien i b'a fɔ ko droite la ko mɛlɛkɛw bɛ yen gauche la ko mɛlɛkɛw bɛ yen gafe b'i di droite ye gafe b'i di gauche ala ka an ta d'a ma n'an droite ye ala kana d'a ma n'an gauche ye donc i bɛ kuma fɔ fais attention i bɛ ɲininka de n t'a fɔ ko n ka ko ka diya mɔgɔ ye n t'a fɔ ko n ka ko ka goya mɔgɔ ye n'a y'i diya ne ko ka diya i ye n'a m'i diya ne ko kana diya i ye mais ne bɛ n ka conseil min di mɔgɔ kelen kelen minnu b'a tɔmɔ ka baara kɛ n'a ye ne b'o baraji sɔrɔ o bɛ ne bɔ parce que mɔgɔw ye ne wele nin semaine kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko Sadio i ka kuma ye ne fari faga sinon ne tun bɛ fɛ ka min kɛ n furucɛ la tellement a ye n tɔɔrɔ mais ne y'i lamɛn ne ye limaniya sɔrɔ ne y'a to yen ne y'a to n denw kosɔn ne y'a to yen i ka kuma kosɔn yɔrɔ o ka di dɛ alhamdulillah rabil alamina ne kɔntana nisɔndiyara ne bɛ n ta dabɔ o de kama sanu ko tɛ wari ko tɛ n tɛ kojan ɲini n tɛ j'aime fɛ n tɛ foyi fɛ n'i ye j'aime sɔrɔ a ka ɲi parce que je parle pour nous tous hein an bɛɛ ka intérêt de don sinon ne ka sira t'a la ko mɔgɔ k'a fɔ ko ka di ye ma di ye dɛ non je m'en fous n bɛ kuma ni ala cɛ de la ne y'o de fɔ ne bɛ ala de ka diɲɛ ni ala ka teriya de nɔfɛ ne tɛ mɔgɔ si ta nɔfɛ bilen ka mɔgɔw ɲɛra kuma ni fɔ ne ye dɔ k'o bɛɛ la ne t'o si la tuguni min ka di karisa ye k'o fa y'a ka content non je m'en fous ala ko ka min fɔ an b'o de fɔ n tɛ waajuli kɛla ye mais ne hakili jiginna ye rappel a bɛ kuranɛ kɔnɔ donc ko nimɔgɔninw cɛ nimɔgɔmuso sabali fara i kɔrɔkɛ muso la a to yen kana k'i faden ye i faden tɛ kana fɔ k'i bɛ daga sigi muso da la ko parce que ko e de n'e ko ko min k'o de bɛ kɛ mais se b'i ye bi mais se bɛ ala ta ka tɛmɛ i kan dɛ i bɛna furu di dɛ walima i yɛrɛ b'i ka furu la dɛ ou bien i denw bɛna don furu la dɛ i tɛ sabali n'i y'i kɔrɔkɛ kɛ marchandise ye k'i b'a manipuler musoɲumani fɛn mana fɔ k'a b'a fɛ i b'o fana régler nin bɛɛ bi kɛ dɛ nin si ma ɲi dɛ alikiyama jɔ don o bɛ yen o ɲankata ka jugu n'a bɛɛ mais sɔn'o cɛ dunuya in yɛrɛ kɔnɔ yan ala t'a ci la dɛ an ka sabali o de cɛ ka ɲi ni mɔgɔ nana i ka so a k'i dɔ ye i ka hinɛ a la i b'i kɔrɔkɛ fɛ cogo min i ka k'a tigi fɛ ten kana f'i bɛ foyi daga segin a da la ko parce que ne ko min k'o de don o tɛ kelen ye n'a ye dɔ fɔ ɲa an bɛ dɔ fɔ ɲa cɛlakaw fana ye ni mɔgɔmuso minnu fana bɛ furu ka na ka t'i i cɛ balimamuso sɔrɔ yen k'a kɛ kafaleya ni jamaniya ye ko n cɛ bɛ n fɛ dɔw b'a fɔ ni ne cɛ bɛ n fɛ ka ban le reste je m'en fous non c'est pas comme ça hein non ni cɛ kɛr'i fɛ i cɛ balimaw ka k'i fɛ o de b'i arranger
i jija i cɛ dɔgɔninw ka k'i fɛ o de b'i arranger n'i y'i masjigi a tɛ foyi k'i la siranya tɛ fugariya tɛ n'a ma ɲɛ e nana kaba k'i nana k'i bɛ furu de fɛ i b'a la k'i denninw wolo essaye de chercher la paix dans la famille essaye de chercher la paix dans la famille o bɛ sɔrɔ cogo di n'i b'i cɛ fɛ i b'i mada i b'i mada n'i b'i cɛ fɛ i b'i da bɛɛ ka yɛlɛ kan a tɛ fosi k'i la n'a ma min fari ka taa b'i la a ye ne lamɛn koyi ne bɛ ka min fɔ walayi tiɲɛ de don i b'i mada i y'i mada cogo min na aw ka du kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ i kun jamanen b'aw ka du kɔnɔ n'i nana cɛso la i bɛ sabali ou bien ni cɛ ko k'a bɛ min k'a balimamuso ye i bɛ don a n'o cɛ o de la mɔgɔw bɛ bila i contre la o ni cɛ k'a bɛ hɛrɛ kɛ min ye e bɛ cɛ su cɛ dɔw fana tulo ye tulo kelen ye i bɛ taa nkalon tigɛ k'o bɔ a dabolo kan a tɛ se ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ si ye e ko k'a k'a bɛɛ di e kelen ma e dun nana ka na n'a balimaw sɔrɔ ɲɔgɔn kan olu de ye fa kelen ba kelen olu de ye denmisɛnninya kɛ ka sin min ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de ye muso kelen denw ye ka muso kelen sin min ɲɔgɔn fɛ ne ko k'e bɛ n'i yɛrɛ kɛ canjalaba ye olu fana kɔnɔ olu fana tɛna se ka sɔn o ma dɛ défaut dɔ bɛ olu fana na minnu bɛ na défaut dɔ b'olu la dɛ an ka tiɲɛ fɔ n'i nana ka n'a fɔ k'i bɛ don cɛ n'a balimaw cɛ e kan ka kɛ muso de ye du kɔnɔ ni mɔgɔ mago bɛ hali wari la o ka taa fɛ i t'a fɔ i cɛ ye k'a ka nin diya wa ko kɔɲɔ b'an bolo denkundi b'an bolo ni problème bɛ n da la wari dɔ min n'i cɛ bolo ka di yan o de ye musokisɛya ye o de ye furumuso ɲumanya ye o de ye mɔgɔ ɲɛnamaya ye a bɛ fɔ o de ma ko muso sabalilen ni cɛ b'i ka kuma lamɛn kɛ kana kɛ muso jamani ye kana kɛ muso ŋaniya jugu ye kana kɛ bakilu ye wari in t'i bɔ e kunna a bɛ bɔ i cɛ de kunna mais e de cɛ don e de bɛ se ka kuma fɛ nɔgɔya la ka se k'a lafaamu a ka mago ɲɛ a balimamusow n'a baw ye a somɔgɔw ye ni wari b'a bolo mais dɔw t'a fɛ u cɛ wari t'i ka dɔrɔmɛ kelen di maa si ma yɔrɔ kuma tɛ sigi ɲɔgɔnw ni mɔgɔ wɛrɛ ma o ye mun ko ye a yɛrɛ bɛ don ka bɔ ni yɛrɛ jira ni waso la ni ne ko min o de don dɛ ni cɛ bila yɔrɔ ma n'i y'i cɛ bila yɔrɔ ma a bɛ yen o man ɲi ma dɛ i dun tɛ to k'a bila yɔrɔ ɲumanw na pour que i denw ka lafiya pour que i yɛrɛ ka lafiya sigi la n'i tora k'a bila yɔrɔ juguw la o man ɲi dɛ hadamaden dɔw bɛ ten de ça c'est pas bon o de la ko ni dɔ fɔra ɲa cɛlakaw ye dɔ ka fɔ ɲa yɛrɛ ye donc n'a ma ɲɛ o ko façon kɔ comme question de nana ne kɔni bɛ n ta de fɔ dɛ tiɲɛ ni ala cɛ de la dɔ bɛ bɛɛ la an k'an ka défaut bɛɛ corriger o de ka ɲi sigi la diɲɛ banna yɛ nin bɛɛ bɛ ban dɛ hali ni diɲɛ ma ban i bɛna sa k'i denw de jɔlen to i t'i denw dilan i bɛna sa k'i denw de to i t'i denw dilan ne bɛ n kan kɔrɔta ni kuma ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ ne Sadio y'a ɲɔgɔn dilan walayi ne ye exemple de ye a ɲuman fana n tɛ n kan jigin n'o ye kuma don furusisi kɔnɔ ko n bɛ kuma minnu fɔ ko n y'o contraire kɛ n furuɲɔgɔnw tulo bɛ n na o n'i bɛ mɔgɔ fɛ k'a balimaw fɛ k'a sinjiw fɛ k'a baw fɛ k'a faw fɛ hali sokɔnɔ wulu k'u fɛ o de ye ko n bɛ n cɛ fɛ ye mais e b'i cɛ fɛ surtout cɛ muso fɔlɔ n'a filanan n'a sabanan e ko k'e ɲɛ ti da olu kan o bɛɛ bɛ yen n'i ye naaninan ye ou bien n'i ye filanan ye i ye min kɔni sɔrɔ a cɛ kɔnɔ o ye respecter ça an ka tiɲɛ fɔ n'ale tun kɛra muso terema ye e tɛna cɛ in sɔrɔ yen dɛ surtout muso fɔlɔw an ka muso fɔlɔw respecter o de ye cɛ cɛgana buguri cɛ olu de ye cɛ cɛgana buguri cɛ olu de ni cɛ ye tɔrɔkɔ ka sani ka se e nali ma e nana ka n'a sɔrɔ tɔɔrɔya dama min tɛmɛna ye n'i b'a kalama i tɛ jama ni cɛ ko k'a bɛ fitiriwaleya k'a muso fɔlɔ la k'i k'a sababu ye kana sɔn dɛ a b'a la ka jurumu bila i kan a bɛ fɔ ko karma de ya karma tubabukan na o de don a habi karma c'est quoi c'est pas ça jurumu c'est en gros péché ouais voilà en gros si tu fais du mal à quelqu'un Dieu va te le rendre quoi voilà donc sisan n ye mɔdenmuso ni ɲininka kuma dɔ la ko bɛ ɲagami tubabukan na n'i ko k'i bɛ kojugu kɛ mɔgɔ la walayi ne b'o fɔ kuma bɛɛ ala b'o de segin i ma a péchew a n'a hakɛw ese hakɛ de tɛ karima in ye donc n bɛna min fɔ aw ɲɛna n terimuso kana na k'i bɛ n'i yɛrɛ kɛ du kɔnɔ tunjolobatigi ye ko parce que n cɛ ka ɲi n ka bon n ka jan n ko ka di mɔgɔw ye ahɔn n cɛ bɛ n fɛ ko c'est le karma voilà merci hein Jamila merci mami donc sisan k'a fɔ ne cɛ bɛ n fɛ dɛ ne cɛ bɛ n fɛ min ka di ne ye ne b'o de kɛ non ni cɛ b'i fɛ kɛ muso ɲuman fana ye ne den ne dɔgɔnin n terimuso ni cɛ kɛr'i fɛ ka ban n'i sera kɛcogo la i bɛ sali i ka daw la ye hali n'i n'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na fo a ka sa i dɛyɛ bɛ to a dusukun na
parce que an muso dama ka jugu ɲɔgɔn ma dɛ kana da yɛrɛ la kojugu ko n cɛ bɛ n fɛ ko n tɛ se ka bɔ i bɛ se ka bɔ dɛ min tɛ ala dɔn a tɛ siran ala ɲɛ a tɛ miiri a dayɔrɔ ma a tɛ miiri a denw ma a tɛ miiri a kɔ ma a tɛ miiri sini ma hali n'a taara somɔ fɛ n'a fɔra de k'a ka ni de bɔ a ko la ko k'i bɔ furu la a b'i bɔ a la i tɛ bɔ a la k'i man di cɛ ye dɛ ayi i tɛ bɔ a la k'i man di cɛ somɔgɔw ye dɛ i bɛ bɔ a la de ko parce que ŋaniya jigitugu dɔ wulila kafiri dɔ wulila ka t'i ka furu tiɲɛ mais fo ka taa diɲɛba a tɛ se k'i ka diɲɛ bɔ i cɛ dusukun na a tɛ se k'o kɔni kɛ mashallah donc n bɛna min fɔ aw ye n'aw taara cɛlasigiyɔrɔ la a ye sabali a y'aw dusu faga a ye sabali a ye cɛ somɔgɔw bonya i sinamuso n'i y'a sɔrɔ ye k'a ye jɔn ye u b'a fɔ ko ne ka furu ka ca mais ne sinamuso n bolo kɔrɔtalen don n sinamuso tulo bɛ n na ni minnu n ye sigi kɛ n'a si ma deli ka kɛlɛ ne ni mɔgɔ bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la o b'a sɔrɔ e de ma se ka ne supporter so ne mana don mɔgɔ ma kan ne b'i supporter ka n da ye n bɛ yɔrɔ fura ye n bɛ yɔrɔ jɔsi ye n bɛ tobili k'i ye n bɛ bɔ jelilakɛyɔrɔ la ni n ka miliyɔn sigilen bɛ n ka sayi kɔnɔ mais n bɛna ka na yɔrɔ fura e ye ka yɔrɔ jɔsi e ye walayi wa n sigiɲɔgɔn kɔrɔ ninnu bɛɛ b'a fɔ alhamdulilayi n tɔgɔ jugu foyi t'a si la n dɔnbagaw bɛ n dɔn n'i y'a ye ne bɛ kuma fɔ réseau kan c'est que n dalen bɛ n yɛrɛ la sinon n'i jogo tɛ min ye ne k'i b'o fɔ dɔ na bɔ k'i kale dɛ mais alhamdulilayi ne jɛɲɔgɔn kɔrɔ ne ni mɔgɔ jɛra cɛlasigi la bilayi ne n'a si ma deli ka diɲɛ wuli ɲɔgɔn na mais fo ni min ko n tɛ se ka Sadio ka tɛ supporter o fana ye kuma wɛrɛ ye mais ni ne kɔni y'i sɔrɔ i cɛ kunna ne b'i bonya cogo bɛɛ la ne bɛ n da ye cogo bɛɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ fosi ye ne de nana i sɔrɔ i cɛ kunna et puis n'i b'i cɛ fɛ tu es obligé de faire comme ça n'i bɛ cɛ fɛ i b'a ka du sumalen de fɛ o n'i bɛ cɛ fɛ i b'a ka du sumalen de fɛ mais i b'i cɛ fɛ i t'a ka du sumalen fɛ walayi i t'a fɛ e de y'o ye e bɛ kolokolo e b'i mago de ɲini e bɛ fɛn dɔ de ka kan ɲini i m'o sɔrɔ fɔlɔ sinon n'i bɛ cɛ fɛ kɛ walayi hali n'i ye tasuma kan bɛ i bɛ jisuma k'i yɛrɛ la diɲɛ don o don pour que dɔrɔn cɛ ka lafiya cɛ ka sokɔnɔna ka na chauffer ni tɔgɔ ye don o don o de ye muso kisɛya ni muso ɲumanya ye mais min y'o ye a bɛ balawu dɔ kolokolo min y'o ye a bɛ koni dɔ ju tigɛ ko e b'i cɛ fɛ ne ma da la donc a y'aw sabali a nimɔgɔmuso a k'u bonya a buramusow a k'u bonya a burankɛw a k'u bonya cɛ dɔgɔkɛ n'a dɔgɔmusow hali cɛ muso fɔlɔ ni filananw n'i y'u sɔrɔ yen u bonya a tɛ fosi k'i la i da n'i y'i da bi tɛ o sini i b'a tɔnɔ sɔrɔ denmisɛnninya la n'i ye tɔɔrɔya fɛn fɛn kɛ n'i kɔrɔbayara ni tiɲɛ de don n'i y'a kɛ tiɲɛ kan i b'a bɛɛ tɔnɔ sɔrɔ alhamdulilayi labanko ɲuman ala b'a d'i ma ala k'o da an bɛɛ lajɛlen ma numɔgɔmusow a ye sabali a ka aw kɔrɔkɛ musow a k'u accepter a k'u supporter a y'a faamuya a défaut kana b'aw la dɛ a y'aw jija minnu fana kɔrɔkɛ muso minnu fana bɛ na ni jamaniya ni kafaliya ye a y'a dabila e y'a sɔrɔ a n'a balimamusow de wolola ɲɔgɔn fɛ ka mɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ i nan'u ka du sɔrɔ cogo min n'i m'a dilan e pourtant a bɛ fɔ furuminɛ kɔnɔ k'a ye miseli bila karisa kunna e hakili k'o kɔrɔ ye mun ye miseli tɛ o k'aw kana lamu bila a kunna dɛ a bɛ f'i yɛrɛ sigilen ɲɛna baw bɛ na ka na ladilikan d'i ma an ka fɔlɔ musokɔrɔbaw b'u seko kɛ dɛ walayi hali sisan ladilikan an b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna ayiwa i taatɔ filɛ i ka kɛ miseli ye dɛ ka na kɛ lamu ye aw b'o kɔrɔ dɔn k'i ka kɛ dilanlikɛla ye k'i kana kɛ faralikɛla ye kuma in kɔrɔ y'o de ye ko n'i taara k'i kana mɔgɔw fara dɛ k'i kɛ jija ka mɔgɔw kala mɔgɔw bɛ kala ni mun ye sabali bɛɛ k'a k'i la bɛɛ k'a f'i ma danaman jugu 15 ɲɛ de ka jugu sinon cɛlasigiyɔrɔ dɔw fana bɛ yen o ma nɔgɔn dɛ n ko dɔw bɛ groupe de former ka jɛ i la k'an ka ja la k'a ka furu sa la hawla wala quwata o jurumu yɛrɛ don o jurumu yɛrɛ don an ka jɛ karisa la k'a fiye fiye nin bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔw ma cɛlasigiyɔrɔ la an ka ja la k'a bɔ a ka furu la a jamanen don kojugu cɛ in b'a fɛ kojugu n'a ko min ye o de don mais subhanallah a ka di bɛɛ ni cɛ ka di cɛ ka k'i fɛ dɛ mais ne ko ni ala y'o fana fɛngɛ di mɔgɔ ma o chance di mɔgɔ ma cɛ ka k'i fɛ a ka ko to i ta la i fana ka kɛ mɔgɔ ɲuman de ye kana bila sira jugu kan a bila sira ɲumanw kan ni wari ko bɛ mɔgɔ min na ni bɛ se ka min fɔ cɛ nɔgɔya la ka wari minɛ ka d'o tigi ma a minɛ ka d'o ma i sinamuso ni wari ko bɛ mɔgɔ min na n'i bɛ se ka min fɔ k'o dɛmɛ k'o ɲini o dɛmɛ i k'o ɲini a tɛ fosi k'i la ala a tɛ fosi k'i la a bɛ dɔ de fari kan a tɛ fosi b'i la furu ye latigɛw ni dakanw de n'o tɛ an ye dɔ k'a bɛɛ la mais ne kɔni bɛ min fɔ aw ye ne ka expérience n y'o de fɔ aw ye n ko ne tɛ wajuli kɛlɛ n ko mais expérience bɛ ne bolo e k'i jija bani
wa i buramuso a tɔpɔtɔ dɔw b'a fɔ n buramuso ma kɛ n fɛ kabini n furula ni bɛ ni ka k'a tɛ n fɛ i bɛ se k'a k'i fɛ wallahi i bɛ se k'a k'i fɛ i buramuso mana farinya cogo cogo n'i ye sabalilen don e muɲunen don i b'a nɛgɛ ni dulokiba kuraninw ye i bɛ dangana kuraninw sa ye i bɛ dumuni dilan i bɛ taa d'a ma i bɛ t'i sigi a kɛrɛfɛ i bɛ baro k'a fɛ n ko gɛrɛ ɲɔgɔnna de ka di ale de bɛ tin don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais n'i ye buramuso y'a tufa gauche fɛ e b'i tufa droite fɛ a dun de y'a den wolo k'a kɔnɔbara doni k'a denbatigiya kɛ e ko e t'i sɔn k'i mada o ye e dun b'i ko k'i b'a denkɛ fɛ o tɛ tiɲɛ i t'a den fɛ n'i b'a den fɛ kɛ i b'i da musokɔrɔba in ye musokɔrɔba dɔw naturel ye farinya ye mais i b'i jija i b'a n'a kɛra ji gonimanba ye i bɛ taa jisuma ɲini ka n'a k'a la n'i y'i jija o la a bɛ ɲɛ donc ala sago aw bɛɛ bonya b'a la nin kuma in de ye nin ye nimɔgɔninw ni buramusow ni furumusow ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ka fan seere muso n'i nana du kɔnɔ sabali i ka muɲu i k'i da n'i jamana don i faso la ni miliyari b'i fa ko y'i fa ka so ye o to ye i nana fantankɛ min ka so a bonya i k'a a musow bonya i k'a dɔgɔninw n'a cɛmanw ni musoman i k'a bɛɛ bonya ni min y'a dɔn ye o de ni m'a dɔn ye ala b'a dɔn i ye n'i ma den foyi sɔrɔ den kelen kɔ wallahi o den bɛ ko fɔ mais e ko dɔw bɛ waso ne den caman bɛ n bolo fɛn min o tɛ dalu ye n terimuso ne ye den caman wolo bilahi o tɛ dalu ye e ma ye bamananw b'a fɔ ko waraba den kelen ka fisa jakumani kelen ka segi fa la hawla wala quwwata n'i y'a dɔn ko den caman b'i bolo sabali dɔrɔn i ka den denw tiɲɛ dans l'avenir fara ka mɔgɔw ta tiɲɛ fara ka mɔgɔw mɔri baara ka mɔgɔw soma baara fara ka cɛ n'a musow bila ɲɔgɔn na fara ka du ɲagami fara ka balimakɛ ni balimamuso bila ɲɔgɔn na ko se b'i ye ka n'i jigi da i denw kan dɛ tant k'i b'o ŋaniya juguya kan k'a kɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la ala ɲɛ b'i la a bɛ jouer i denw kan dans l'avenir bi tɛ sini donc ne mana musow ye waso la ne y'o bɛɛ ye f'u bɛ waso n ye den caman wolo n ye dencɛ caman wolo n ye denmuso caman wolo o tɛ dalu ye dɛ jakumali o kelen ka segi fa waraba den kelen ka fisa ye an kana ɲɔgɔn ni tɔɔrɔ an kana ɲɔgɔn ni tɔɔrɔ an ka miiri dɔrɔn an kɔ la hali muso n'i ma den wolo cɛ ye n'i ŋaniya ka ɲi ala bɛ den ɲuman dɔ ci ma a b'i ta fo ka t'i sa a bɛ waliden dɔ ci ma o bɛ fɛn bɛɛ k'i ye a b'i bila ka taa maga a b'i balo a bɛ fɛn bɛɛ k'i ye muso kana to k'i sigi manamana kan na ka waso ko den caman bɛ n bolo e tɛ ka ɲuman kɛ e tɛ ka ɲuman kɛ o den ninnu laban tila ka mɔgɔw tɔɔrɔ de donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn c'est pour tout ça c'est pour vous dire k'an ka sabali quoi parce que kuma dɔ bɛ n'i y'a musalaha a tɛ faamu i b'a fa cogo de la i ni alahu ta'ala cɛ la ne ta ye ni ala cɛ de ye dɛ n t'a fɔ ni mɔgɔ si cɛ la mɔgɔ tɛ mɔgɔ ta la n y'o de fɔ n jari o ma diya o y'i kungo ye ni n ka di ala ye n ka kumaw ye tiɲɛ ye kaban o bɛ n bɔ wa ne b'a dɔn wallahi billahi ne tɛ se ka kuma musalaha ne tɛ se ka nkalon tigɛ bɛɛ ni cogo de don bɛɛ bɛ ne dɔn ne dɔnbaga bɛɛ bɛ n dɔn musalaha ne t'a la anw ka so ne fitinin ni kɛlɛ kun wula an ka so n'a fɔra k'a fɔ n fa b'a fɔ k'a y'a to ko n ba kana o ye ne ye ni n'a nana a bɛ wele ko na ni n'a nana sa a b'a tiɲɛ fɔ hali ni tiɲɛ b'a yɛrɛ kun kan n'an bɔra kulonkɛyɔrɔ la kana o bɛ ne ɲininka ko kɛlɛ kɛra cogo di hali ne yɛrɛ de jo t'a la n b'a ɲɛfɔ a b'a fɔ ha kuyate na kuyate wallahi bon ne ni o tiɲɛfɔ o de bɛ ne mangoya yɔrɔ dɔw la a bɛ n mandiya yɔrɔ dɔw la mais ni tiɲɛfɔ ye ne goya mɔgɔ o mɔgɔ ye kɔfɛ n'i y'a ye ne bɛ tila ka diya i ye wa nkalontigɛ n'o ye mɔgɔ jan mɔgɔ ye n'a tigi bɔra a tigi ka nkalon n'a ka ŋanamu n'a ka saraki kalama so filani wuluniya kalama a bɛ ka mɔgɔw fa filijɛ la k'a joli kana ye yɛlɛmisɛnnin na a bɛ goya a tigi ye de nin kuma ninnu ye kuma kɔrɔw de ye dɛ anw ye segukaw de ye an bɛ nin bɛɛ de mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da o de la mɔgɔ ka balo tiɲɛkaw de b'i arrange i bɛ fɛn fɛn kɛ n terimuso a kɛ tiɲɛ kan bɛɛ k'a fɔ k'i ma ɲi bɛɛ k'a fɔ k'i ma ɲi problème tɛ mais n'i bɛ tiɲɛ kan kana bɔ i ka tiɲɛ kan wa i denw lamɔ tiɲɛ kan ka di denw lamɔ nkalon kan dɛ nin bɛɛ bɛ ban saya bɛ nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ b'i sara komi foyi ma kɛ sori lahara yɛrɛ cɛ fɔlɔ yan ta ka gɛrɛ d'a bɛɛ parce que n'i sara k'i denw to fɛn dɔ kɔnɔ i ye kɔlɔn jugu dɔ sen k'a bila i denw ɲɛ ka dannifɛn jugu da i denw ɲɛ ala e bɛ sa mɛ denmisɛnninw bɛ tɔɔrɔ ala ka n'o kan na ala k'an dusukun ɲɛ ala kana kɛ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw fa filijɛ la k'a joli t'i ye a ma ɲi dɛ wa dannifɛn ɲuman n'i y'o da k'o bila i denw ɲɛ hali n'i sara u b'a dannifɛn ɲuman u b'a dun fo saya an k'an denw balo tiɲɛ kan an k'an denw balo silamɛya kan diinɛ kan an k'an denw balo silamɛya kan dɛ
aya do demsenu kuna ko foite ni alate fema delika ke ni alate wa fere tna ke ni alate yere nege dai ka lettre sebe ka ci yere mayde ala dro de bi ya jijjalal wal ikram rahman rahim dunya nema fitini ni tigi ni la kharata bilibile tigi na hinena mo bina a hineni na de ni mo defo mo sanu tena blo war tena blo kabne ala bolo mine billahi ni ma fa ko mbake ci ko dibi adamine gele raw jako e febe damine ka gele me bi alhamdulillah ni yeli man ya resroke iti foi few hay dala dumini ko bi noya wallahi ni limani ya bilake hali dala dumini ko abi noya ika ko be noya te foi faible ni ala côté ite fusi ni ala côté parce que nyete yana bilew wallahi ne nyete dunya la tuguni ne nyete dunya la tuguni ne re demana miri mo ko ne be kashi ke e domine di saw o doy ni jonde do umana wuli kosa do nyeji masera ne nyeji sega jo e ala kaburu lahara mafitina ala chedo mashika fa kibi yere garantie konkera silame bayin segira ala mambido aljina kono no garantie tem ko bulu tem ko shibulu do ne mana miri saya donkele nima katla ka miri bebiti fli kaburu kono bebiti fli kataki to nafolo bita balma bita furucha bita dew bita fekile ndron de biti feno ye bara nyuma munuke ino de bido kaburu inkono ala kanchi bara nyuma una ne balimo be do ka wiya ka do kenyi ala kanchi bara nyuma ala kan du sukunye ala kananga mo jugu ye sigila jugu ya mayne jugu ya bo mo ko dila ala kanan ko tiye fe fla de joro be ne sadu labi wallahi me sekaka so de na video bla ni ne sara ni sado ni ala be chugo dish ni ala kadia ala bi yafama ala bendo aka aljine bayin kono aka ga rasul sigi nyoy wa jannatul firdaus capital ne bodi fe ambe bodi fe no o jorob nena saya do ba so ne bi chugo dish abaso ne ala kadi wa abaso la ya farane ma wa o hami benena hami flana jumen benena ni ne tarande de munu bitonko ku beke islamé ku beke ala nyesranya bagay ku beke ala batula nyumay taw idi ka to abebulu ukatoka kurane kalanyi ukana nyinenko ukatoka saraka ubonyi kurane kalan surtout mashallah odi hami berena sino ka foku ne mago be gien na fulu la tuwa no ne ta fe te sanu fe te wari fe te du fe te mobili fe te fosi fe ne te fosi fe ala ka teriya ne mako bodila ani ala ka yafa ne mako bodila ani ndemu no biton ko abeke islamé ni kera islamé ni dew make islamé makla de inter musu makla mbali make makla de aya ala ko jira dem senuna abin na fanyo ye ya banyo ye lahara abanye au fana ye abanye lahara so di kado komi ne taka me kuma be tanyira dika ne kunta do ka fo ki kan dewndo alqur'ane kalana ikani dewndo ne kunto be kalama ne ni misale mbolu abi ne dew fleni amerique ni par ne da debituka darsu diuma qur'ane ne ta do me ne bi mini min do tellement sirana ka fo mu do ala animisa bena uya ke kelengele ni me ko do jusqu'à qur'ane drusi o nimisa bena sino be blongo la kala ke siku an andi wo an koro wo an balmo be yake ne rek be blongo la kala la badama fi badama trawi a defle ni madina bi malew nga chef do ne blongo no kala ki sara touré fe ni daflani ki manye uyembu katambla bakar chamu fe ni daflani ki mu fananye uya ne ko école de kadi ko école de kadi subhanallah anya panga taula kabo madrasa la taula me alhamdulillah ndogoni do be liye madrasa ke ina fo ya ani sambala ambi alafu ulu be de deme sambala ko ni manshalo yinga karamo yere bi sambala yinga karamo donc ambi alafu ka wala nyumando sambala ba ambe ka kambe deme alaka kay baraji la anfa ya fo anfa de la ka kuma do fo mbeni be fo de pour que dem senu ka hakli dawma ani islamu nukulu bena anfa de la ka ndo ke bulum ne ka tanay ako sa sambala laka make biya laka hina la islamu su niti galon tigere subhanallah ako sambala mbena ti do madrasa la
pour que ni ne sara ka to ka duwawu kɛ n ye a ye n de fɔ a don kuma in anw ma kuma in jate ja kuma in de ye kuma bɛɛ la kuma kɛnɛma ye a y'an dɔgɔkɛ minɛ ka taa don madrasa a b'a nafa kɔnɔ bi ne bɛ keleya la a ka kalan na ne bɛ keleya fɛn fɛn la bi ne balimaw o de ye ala ko ye ne bɛ keleya o de ne y'a ye ko mɔgɔ bɛ kalan kɛ ka tɛmɛ ne ka dɔrɔn ne bɛ keleya awɔ sinon k'a fɔ ne bɛ keleya fɛn wɛrɛ la tɛ keleya fosi la bilen dɔ kɛra nin bɛɛ la ayiwa n bɛ video jɔ yan sɔni n k'a jɔ n bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ k'a jira nimɔgɔmusow la a ye sabali a k'aw kɔrɔkɛ musow supporter a kana kɛ sababu ye k'u ka furu tiɲɛ n tɛ a ma ɲi dɛ a bɛ sara n'i y'i kɔrɔkɛ muso ka furu tiɲɛ ko se b'i ye ko ne ko min ko de don ne de balimakɛ don dɛ a bɛ ne lamɛn dɛ je suis d'accord mais a bɛ k'i la dɛ n'i taara dɔ ka so i fana i b'o furu la u b'i bɔ yen i denmuso mana taa u b'a bɔ yen i mana min kɛ waliden la a kɔsɔ k'i kɔrɔkɛ muso don i sigi a kan k'a bɛ k'i la n'a ma k'i la a bɛ k'i den na clair et net o jɛlen don wa fana o tɛ kelen ye ayiwa nimɔgɔmuso kɔrɔkɛmuso minnu fana bɛ na so kɔnɔ a ye fara ka aw cɛw n'u balimamusow bila ɲɔgɔn na a kana don n'u ka hɛrɛ cɛ e nana sɔrɔ u wolola ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn kan olu de ye sin kelen min ba de y'olu lamɔ ni ɲɔgɔn ye e bɛna cogo di k'e bɛ n'i kan ka olu ka fɛn cɛ u dabila i yɛrɛ ɲini kɔ olu dabila kana jurumu foyi k'i yɛrɛ kan k'i denw ka vie tiɲɛ n'aw k'a bɛ miliyɔn di mɔgɔ ma a f'a ye ko c'est bien walahi a d'a ma dɛ i balimamuso don a d'a ma u jigi ye e de ye a d'a ma i cɛ encouragé se foyi tɛ ninnu ye u ka se bɛɛ ye e de ye a d'a ma ala b'a sara i tanu ye o f'i cɛ ye n'a ka bɛ hɛrɛ kɛ maa min sigiɲɔgɔn fantan min ye a f'a ye walahi a d'a ma ala b'a sara an ka denmisɛnninw ye a d'a ma mais kana fɔ k'i b'a pɔnpe ayi olu ye mɔgɔw tɔɔrɔ ni wari ɲini ye heyi siran dɛ i mana fɛn fɛn kɛ a bɛ sara yɛ i cɛ ba hali n'a sira k'i nɛni a fɔ ne ba de ye e wallahi bilahi ne furuɲɔgɔn tulo bɛ na ne ni n buramusow tun ka di kojugu wallahi bilahi ni nimɔgɔninw kun ka di cɛ yɛrɛ fana n'a tun tɛ goya dɛ mais bɛɛ n'i cogo de don bɛɛ n'i cogo de don sinon ne tɛ muso ye ko ne ka furusa cɛla yɔrɔ a da balan b'o la a ye furu caman kɛ n ko ne b'a fɛ pati koloba ye ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn bɛn k'a man di ne bɛ n sigi cɛ de kɔrɔ ka den ɲumanw wolo a ye n bɛ n sigi denw kɔrɔ nkalon don dɛsɛ kuma don muso kolonya kuma don i b'i sigi cɛ de kɔrɔ ka den ɲumanw wolo a ye ka sabali n'i y'a ye ko ça va pas a t'a jogo bila mieux vaut que tu t'en ailles a dɔw ka ko ka gɛlɛn dɛ n balimakɛ dɔw ka ko ka gɛlɛn dɛ ka to furu la ne terimuso dɔ delila ka fɛn dɔ fɔ ne ye a mɛnna Sadio dɛ e b'a fɔ k'e tɛ cɛw ka ko supporter an bɛ de la Bamakɔ yan koyi ne ko jumɛn n'a bɔra ka taa ta kɛ i yɛrɛ bɔ ka taa dɔ kɛ n ko a bɔ ko n ko wa n ye classe e tɛ maa ɲɛnɛma ye n ko o de bɛ denmisɛnninw tiɲɛ n'a bɔra n'a ko a t'a dabila a bɛ fɛn min na baraji ko tɛ o c'est pas obligé k'i ka cɛ dɛmɛ a ka ala kota la o diyagoya tɛ wa baraji t'a la a tɛ barika don den na a tɛ barika bɔ a la k'i ka cɛ dɛmɛ a ka kota la ko parce que n'i m'o kɛ k'i bɛ mangoya ala kana ne man diya i tɛ kota kɛ ko ne k'i dɛmɛ o la dɛ ni n dɛsɛra k'i ka dabila an bɛ fara ɲɔgɔn na un point un trait donc alhamdulilayi musow a y'aw cɛw minɛ ka ɲɛ aw ka sabali ni min i tɛ se ka y'a dɔn i tɛ se ka min supporter i ka tiɲɛ ka ala ko kan sira ɲini a fɛ lafiya la aw ka fara ɲɔgɔn na a ka fisa a ka taa ɲɔgɔn juguya rancœur ninnu fo a laban i denw barika bɛɛ bɛ fosi donc n bɛ se k'o de f'aw ye alhamdulilayi rabbil alamina ala ka tulo kunnadi d'an bɛɛ lajɛlen ma an ka sigiw diya i kansinamuso o i sinamuso o heyi i seko k'a bɛɛ ye mɔgɔ kan'a dɔn ye a bɛɛ kɛra ala ɲɛna a barika bɛ don i dennin na kelen don o fila don o saba don a barika bɛ don i denw na mais k'a fɔ k'u bɛ ka juguya k'i la k'e fana bɛ juguya k'u la ka n'i bila u fɛ dɛ makaritɔmɔgɔw don dɛ parce que u ye juguya min kɛ a bɛ sara u la dɛ i yɛrɛ ɲini n'u ye bɛnbɛnbɛn k'i kama ka jɛ i la k'u b'i bɔ i ka furu la u k'i bɔ a la kɛ n'u m'i bɔ ala ko la f'u y'i bɔ u cɛ de bolo u ni cɛ tɛ taa lahara koyi n'u sara cɛ bɛ t'u bɛɛ bila kaburuda la k'a yɛrɛ jiri i ye min kɛ i bɛ t'o sɔrɔ i ɲɛ min ka gɛlɛn dɔrɔn i ka bato minɛ dɔw b'a fɔ walayi i sɔn jagojugu fɛ tellement janfa bɛ n ka du kɔnɔ fo n ka silamɛya tilala n na subhanallah kunangoya kumaba olu de sago sɔrɔla sisan
n'u ye janfa k'e la k'e tɔɔrɔ fo ka silamɛya tila e la i ta tiɲɛna n terimuso kana sɔn n'u ye janfa k'i la i bolo di ala ma k'i ka ala minɛ kɔrɔma ban banama ban saya b'a ban ala sagaw bonya b'a la wa janfa yɛrɛ fura ye fɛn min ye b'o fɔ aw ye sɔnni n ka fɛn datugu janfa fura tɔgɔ de ye ko kari ni mɔgɔw y'i janfa dɔrɔn u b'i janfa fɛn min nɔfɛ n'o tigi yɛrɛ b'u nɔfɛ k'u bɛ jɛ i la kariw bɛɛ kɔ u bɛɛ to i ka ala bolo minɛ o dɔrɔn de b'i nafa janfa fura ye kari de ye ko kɛlɛ kun tɛ saga kunkolo dadugu yɛrɛ ye wa yafa bɛɛ kɔ saga kunkolo a nɔfɛ kɛlɛ kun ye dadugu yɛrɛ de ye yafa dadugu yɛrɛ kɔ k'i yɛrɛ ɲini n'u k'u bɛ janfa k'i la ka jɛ i la k'i kɛ malangolo ye k'i bafu ye k'i kɛ fɛn bɛɛ ye fo i ka silamɛya ka taa tila i la nk'i ka yafa u kɔ i k'i baranse i ka ala ko kan i k'i sigi k'u labanw lajɛ a bɛɛ kɛra ala ɲɛna donc ne ka ladilikan ye nin ye minnu ka message nana n ye réponse min fɔ o de filɛ a ye sabali aw ka ɲɛ cɛ n'a somɔgɔw a k'u kole a kan'u fara cɛ n'a musow a k'u kole a kan'u fara mɔgɔ sinamuso t'i ka baara fɛn ye k'i b'a bɔ a denw kɔrɔ dɛ a man ɲi dɛ walahi a man ɲi i b'a bɔ a denw kɔrɔ i taw bɛna kɛ cogo di n'i ye denw sɔrɔ ala b'a juru sara dɛ wa i yɛrɛ tɛ lafiya a laban tɛ ɲɛ i ma dɛ a bi ka di la maa sini man di la ala k'an sɔn sabali la ala k'an sɔn munu la ala ka barika don an denw na ala k'an kanda ala k'an jidi ala k'an kɛ a ka mɔgɔ ye ala ka mɔgɔ de ka fisa mɔgɔw ka mɔgɔ ye ala kan'an kɛ diɲɛ mɔgɔ ye ni ala ye maa min sɛnsɛn ka gɛrɛ a yɛrɛ la o de b'an nafa dɛ alhamdulilahi rabbil alamin ayiwa n b'aw bila yan aw k'an bɛn vendredi wɛrɛ inshallah thème min mana na an b'o fana fɔ an b'a fɔ an ni ala cɛ la an tɛ mɔgɔ ɲɛda filɛ a jari ye o a ma jari ye o ne ka foyi t'o la ni ne ka ala ta fɔ ni ala cɛ la tiɲɛ kan o bɛ n bɔ n'a jara minnu ye fana ala k'a baara nɔgɔya an ye dɛ ne ni aw an k'a baara kɛ a ye sabali a y'a mɛn ka se k'i ye ka sabali o ka di ala ye kosɛbɛ ka n'i bila cɛw fɛ dɛ an balimakɛ ninnu ka ko ka gɛlɛn kuma dɔw la mɛ a y'u to yen a bɛ bɛn n'i m'olu ka tɔnɔ sɔrɔ i bɛ wolodenninw ta sɔrɔ den bɛ ta ka di o ye jɔnforo ye o ka di ni foroba yɛrɛ ye ok salamu alaikum wa rahmatulah wa barakatuh n y'aw bila fɔlɔ